Galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolumba tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraka jugu bomori tinya wilila. Ambalma Shirifla TV la jabawu ambo funi islamia ka fuli no ala ka kishi na ka hinna na ka barika ambe Allah Ta'ala deli ala ko ke ka anni aw bela jele nabo jumado no bena muharram kalo kile tama samba kele kemenani ani binani ani shegi juin kalo kile mugan ani woro samba fla ani mugan ani woro otu dumbaye jamana kono na bena ashura yere doma ankaramo Sheikh Mukhtar Ali Timoyi odon sugandi ka kɛ solatu do yen ka jama fara ɲɔgɔn kan kalandenw karamɔgɔw kanubagaw caman ka tile ka seli alakira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kɛ hadiya ye ka taa alakira mɔdenkɛ min soma yɛlɛmara min shahidi suyara ka bɛn o don ma n'o ye al-Imam Hussein ani a somɔgɔ minnu fatura ka bɛn nin don ma jama bɔra kosɛbɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin zawiya ba in kɔnɔ Kalabankura karamɔgɔw caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ ka hakilijigin kuma baw kɛ mɔgɔw ye an bolo sera ka se minnu dɔw ma o ye ninnu ye an karamɔgɔ Rasin Sala ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ale ye kɛnɛ datigɛ an ye an ka salatu kɛ ka caya an ka sali kira ka diɲɛ don bɛɛ an ka salatu kɛ ka caya Anga sali kira ka Allah kira Muhammadu ka Anga sali kira ka Yulil Muhammadu ka Anga sali kira ka Allah kira Muhammadu ka dinya dombe Anga salatu ka jaya Anga sali kira ka Allah kira Muhammadu ka dinya dombe Anga salatu ko fe Sheikh Mukhtar Haidara kabo seguko fino Sedi Malik Jallo Baba Hama Muhammad Modibo Kan kabo Dili ni betu me kene kan uri mi fo anga je anga ululame kene che amsu adimse amakoro amba be fo ka be barkada anyi karamgo mun soro ni kenen ka kamine an famu be kenen ga enno an binake mun be kenen ka enno an koro mun be kenen ka enno an balaka mun be kenen ka enno an be fu ka be barkada ka be wolo nyumondo dakurnya kilina kafu ni yake to abke kundo kama abke hakilla doka anga bi wuladena bi jumoduya wuladena nin kafu ni zawiya barkama ni zawiya norma nyakono amma ke fuy koso ko dodo de tame no do bi wili ko solli ke do solli me kan hinayni alafe Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ani avanyuma ananga karango nyuma no Sheikh Ali Timbo o ka ziara fana abna fa fe fla dona nyona anga kafu ningenenga yanno kafu nzabiya uye adamne mu yefolo ziara no yi anga choroba ka ziara yi ka jamakulu faranyonga ukana kana hakilla jingike kana dugo yini chokoroba ye ka dugo ke chokoroba ye ka dugo yini chokoroba fe o ziara re mu melni obike on ve bi on tasawufu do ve on zu video ve afome ko ziara re bidaye ko ti daga ko ziara ti daga amende be ka wili alaga jonyo alaga mabaw ala magobe chemununa katolu ziara olu shu anu nyerama je magobe dlaw lal kiyama magobe dlaw lo tenga ba omudo wallahi da to shairi ko ziyaratu arbabit tuqa mirhamun yabri wa miftahu abwabul hidayati wal khairi wallahi
ala ka jɔnɲumanw ala ka maabaw ala ka seekubaw ala ka cɛbaw cɛ minnu dugura ala la ala jaati kosɔn o cɛ ninnu ziyarali ka wuli ka taa olu lajɛ u balolen u kɛlen ka ala ka wele jaabi ka t'i jɔ kaburu la ka taa ala deli o maa ɲuman ninnu kosɔn ko miftahu abwabul hidayati wal khairi ko kana lakile de y'o ye kisi lakile de y'o ye jɔnɲuman ninnu foli kisi lakile do kana lakile do wa tile dir'i ma k'i ka dayɛlɛ i ka don kana so kɔnɔ i ka don kisi so kɔnɔ n'an gaforo ziyara la o ziyara tɛ dɔwɛrɛ ko ye ziyaratu ziyada ziyara tɛ dɔwɛrɛ jidili kɔ ka hadamaden jidi k'i jidi mun na ala ko la k'i jidi mun na silamɛya k'i jidi mun na ala ka jɔnɲumanw kanu k'i jidi o la an bɛ wuli an bɛ kaburu ziyara minnu kɛ k'o kaburu ziyara k'o ye bidaa ye k'o ti daga k'o man kan ka kɛ alakira sallallahu alaihi wa sallama alakira ko man zarani wajabati lahu shafa'a yawm al-qiyamah ni maa min taara ne alakira dali ne ne soma yɛlɛmana n'i taara ne fo k'i surunali doni bɛ kɛ ne alakira ma wajibi ye o ye mun ye ziyara de ya n'o ye ziyara de ye maa minnu ye ala ka wele jaabi i n'a fɔ an fa min bɛ n'o ye Sheikh Ali Timo ye o mun ye ala ka wele jaabi ni mɔgɔw bɔra kaburu la sisan ka taa dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ k'o ye bidaa ye k'o ti bɛn k'o man kan ka kɛ wa alakira de y'a ɲɛmɔra n'o ye alakira ko fa iza tahayyartum fil umuri fasta'inu min ahlil quburi jɔnw n'aw kunna sirila kow la an ma k'o taa fɔ an dɔn minnu bɛ dugukolo kan olu ka ŋanamu cayara u ka namara cayara u ka yɛrɛkɛngoyi cayara u ka bila cayara u ka namara cayara nkalon cayara k'olu to yen fasta'inu min ahlil quburi ala ka jɔnɲumanw bɛ kaburu kɔnɔ taa ala deli ala bɛ mago dilan jɔnɲuman ninnu kɔsɔn wa Sheikh Ali Timo b'o jɔnɲumanw na an y'o ziyara sɔrɔ ka nafa sɔrɔ o la n'an ye nafa sɔrɔ o la an ye nafa sɔrɔ o la an ye nafa sɔrɔ o la ka wuli ala ko kufo yɔrɔ ka n'i sen jɔ yen ala ka jɔnɲumanw bɛ tanu yɔrɔ min na ka t'i sen jɔ yen ala bɛ kosuma yɔrɔ min na ka t'i sen jɔ yen ala bɛ wele yɔrɔ min na ka t'i sen jɔ yen ala kira ko man rabatakada ma'ahu fi sabilillahi abadahu Allahu alin nari sab'ina ama ni maa min ye para ɲɛ kelen da e bɛ taa ala ko kofo yɔrɔ la a kɛra kaburu fo ye o a kɛra wajulu kɛyɔrɔ ye o a kɛra wurudi kɛyɔrɔ ye o a kɛra zikiru kɛyɔrɔ ye o a kɛra kɛnɛ o kɛnɛ ni ala ko kɛnɛ don ala kira ko kɛnɛ don fo taama sen bara ɲɛ kelen ni gɔngɔ dar'i sen na fo ka kɛ sababu k'i yɔrɔ ɲɛ janmɛ ma ni san 70 taama ye o tumana anw ye para joli ta ka Sheikh Ali Timo ka yɔrɔ sɛgɛrɛ an ye para joli ta ka Sheikh Ali Timo ta gɔngɔ joli dara na ka Sheikh Ali Timo gɛnni ma ka yɔrɔ ma gɛn o tumana anw kunna wololen bɛ bɔ nin kɛnɛ in kan yan nɔ anw kunna wololen bɛ bɔ nin kɛnɛ in kan ngana kan Sheikh ko tɛ tiɲɛ ye wurudi ko tɛ tiɲɛ ye kaburu fo tɛ tiɲɛ ye maa ɲuman ko tɛ tiɲɛ ye o ngana kan anw dɛmɛ n'o kan kabini ala kira tile o bɛ yen o anw dɛmɛ n'o kan anw mugu t'o la anw mugu t'o la o tumana n'an y'o ziyara sɔrɔ ka tila ka na jiri k'an ye o jiri min ye ka don in wele ko sɔlatu don silamɛ tɛ yen ni sɔli tɛ sɔli mun ye ka sɔli kɛ ala kira kan an b'a fɔ ko sɔli ka kɛ maa fa kan an fɔ ka kɛ maa ba kan an fɔ ka kɛ maa mɔkɛ kan an fɔ ka kɛ mɛlɛkɛ kan an fɔ ka kɛ jinɛ kan an fɔ ka kɛ hadamaden kan a fɔra ko ka sɔli kɛ ala kira de kan wa ala ko a ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ala ko ale ma jinɛw dɛ foyi kɔsɔn jinɛw k'ale bato hadamadenw ma dɛ foyi kɔsɔn k'a bato fɛn bɛɛ bɛ ala bato bakɔnɔfɛnw gelenkafɛnw cɛnjɛw kɔnɔw waraw jirifuraw minnu bɛ subhanallahi fɔ minnu bɛ la ilaha illallah minnu bɛ la hawla wala quwwata fɔ minnu bɛ allahu akbar fɔ minnu bɛ allah fɔ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ala bato fo n'a kɛra ala kelen Allahu dana masa ala ti bato kɛ ala ko ale ka seli ni su ni jaga ye mun ye ala ko inna allaha ne ala wa malaikatahu nye melakaw fara ne ala kan yusalluna ala nabi an ka janga soli kɛ ala kira kan sa ne ala ka bɔ ganzɛ la soli ka kɛ ne ala ka bato kuranɛ aya do ala dana yɛrɛ ma wa ama dama ye convocation ci ya ayyuhal ladzina amanu mamnu limanana aljina ko mamnu ngono kishi ko mamnu ngono munu mi feka surani ala la sallu alayhi wa sallimu taslima ay solli kala kala sa ale bani man yep ma fladi yusalluna ala nabi ala sigatil mudar amudaru sigado mamni na hawkala olubo don yusalluna ko ala bi sollike solli ke tude abake bada kamna ala solli dem la harab joka ala to solla ala kala atla sallu alayhi ay solli kala kala sa wa ma kuna ndu de ben may lame nguma kuna de ben may lame
ne nana ala kira filɛ e si ma gansan ye ko farikolotigi don dafɛn dɔ ten ala ye e dan ala y'a dan a ye ala bato e k'e ka ala bato a ko a siranna ala ye cogo min k'e bɛ siran ala ye k'e bɛ ala kira filɛ si ye ne k'e bɛ ala kira filɛ si ye anw b'e filɛ maa kunna ala kira ni maa tɛ kelen ye n'ala kira tɛ ala foyi tɛ ala ka masaya kɔnɔ n ko ni ala kira tɛ foyi tɛ ala ka masaya kɔnɔ ɔ n'an yɛrɛ o sɔlili kɛnɛ kan ala kira ko ni maa min sɔlila ale ala kira ka siɲɛ kelen ko ala b'i sɔli ka siɲɛ 10 ni sɔlila muhamadu ka siɲɛ 10 ala ko ale bɛ sɔli ka siɲɛ 100 ala kira ko ni maa min sɔlila ale muhamadu ka siɲɛ 100 ko ala b'i sɔli ka siɲɛ 1000 ala kira ko man sɔlila ale ya alifan zahamat katifuhu ala katifi babil janna i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i sɔli siɲɛ 1000 ŋɛnɛ kan siɲɛ 1000 i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'i kama ŋun n'ale ala kira kama ŋun ɲɔgɔn jɔsi ka don alijinɛ kɔnɔ ko si tɛ alijinɛ dabila si ye sɔli 1000 kɔsɔ o tumana Seku Mutari y'a miliyari joli kɛ bɛ ala tanu k'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada ka ɲin'a fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an ni hɛrɛ bɛn ala k'an wuli hɛrɛ la ka ɲin'a fɛ salatu kisi a hinɛ n'a nɛɛma n'a barika ala k'a bɛɛ kɛ danfɛn kelen dafalen kan muhammadu rasulullah cɛ min dafara ani ala cɛ a dafara ani ala ka danfɛnw cɛ dɔ dafara ani ala cɛ ani ala ka danfɛnw cɛ a ma dafa dɔ dafara ani danfɛnw cɛ nka ani ala cɛ a ma dafa cɛ min dafara danni na ka dafa jogo la o de ye alakira ye ka ɲin'a fɛ ala ka seli caya a ka so dongow kan ala ka seli caya a ka sahabaw kan ani maa o maa ye sen da taasira ɲuman kan fo ka se alikiyama ma gasama an bɛ yan bi sigiyɔrɔ kun belebele 2 ka seli caya k'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ kado ye k'a di ciba n'a bɔnnaw ma k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di Seyidina Hussein ma Seyidina Hussein min n'a bɔra cɛbaw la a yɛrɛ kɛra cɛ ye dɔ bɔra cɛba la mais a ma kɛ cɛ ye nin fudankɛ in a bɔyɔrɔ ɲana a yɛrɛ ɲana bi ɲɔgɔn a n'a ka bonya a n'a ka lahidu tigiya a seginna ala ka hinɛ la a sara kan kan ala ko kuranɛ kɔnɔ cɛ minnu ma ko rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi Seydina Hussein y'o belebele ye leçon min bɛ tirer a fagali la o de ye ko cɛ don a sara k'a to a ka mawkifu kan a ma sɔn ka reculer o tuma bi ni an y'a fɔ ko ala ye koba kɛ kiraw ye ka koba kɛ nabi ɲumanw ye an kana ɲina anw ka kira belebeleba Muhammad o de ye anw niyɔrɔ ye kirako la wa anw de fana ye ale niyɔrɔ ye mantonko la a den a mɔden an ba Fatima den filanan Seydina Hussein bi ɲɔgɔn a n'a ka denbaya fan dɔ a n'a bɔnna wɛrɛw ani kira jeli wɛrɛw ka se maa 70 ni kɔ ma olu de fagara bi ɲɔgɔn Karbala ni an sigira nin kɛnɛ kan ko ka salatu kɛ hadiya ye ka s'o ma o ka kan ka kɛ Seydina Hussein b'o mérité wa ale n'a ka tanu a bɛ tanu bidon n'a ɲɔgɔnnaw la fo ka taa dugukolo meleke minnu y'a janfa olu bɛ danga fo ka taa dugukolo meleke o ye sigi kun fɔlɔ ye komi waati man jan sigi kun filanan o ye ka wale ɲuman dɔn ziyara tɔgɔ kɔrɔ de ye ko wale ɲuman dɔn maa minnu ɲana alakira ma sallallahu alaihi wasallam n'a taar'u sutura baqiya a ɲina n'u kɔ wa maa minnu ɲana alakira ma k'u ka so bila k'u musow bila k'u ka afɛriw bila ka tugu a kɔ n'a y'u sutura a dɔw uhudi yali a ɲina n'u kɔ wa tuma o tuma
a kun bɛ taa b'u ye o tuma ni an balimakɛ an'an dɔgɔkɛ n'a ye bidon ta ko a fa ka ziyara an b'a fɔ k'o ye duwawudenya taamasiyɛn de ye ne maa o maa ye ko a hakili b'a mansaw la a bɛ duwawu k'u ye da la ko o yɛrɛ ye den ɲuman de ye parce que alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni maa fatura ko baara bɛɛ bi jɔ fo 3 ne mago bɛ jumɛn na yan ko ni maa min taara ka den ɲuman to i kɔ o mana duwawu k'i ye ala b'o hinɛ s'i ma n'o tɛ dɔ y'a fa su don k'a ba su don ka bɔgɔ k'a kan fo k'a to ka sɔrɔ k'i jɔ a fa n'a ba ma k'i b'i ka baara bolo a y'i kɔ don ka taga a t'u kaburu yɔrɔ dɔn a tɛ duwawu c'u ma o tigi tɔgɔ fa min ɲan'i ma ka k'i ka diɲɛ labɔ sababu ye ba min y'i ta kɔnɔ kalo 9 k'i bɔ i nɔgɔ la k'i don kalan na tuma dɔ k'u ka sanu feere k'a don e kungo la e ka kɛ fɛn ye n'a ye karamɔgɔ o karamɔgɔ ye k'o ka duwawu bɛ minɛ a b'a bolo jan k'o ka duwawu kɛ e ye ale tɛ dɛ e ye tuma dɔ a ka ordonnance b'a bolo a kan k'a fura san mais e ka ci bɛ na a b'a don e kungo la n'o fatura n'e taara o bila dingɛ kɔnɔ k'o b'a ka baara bolo i ma kɛ ɲuman dɔnna ye o tuma n'i ye maa min ye ziyara la i ye maa min ye ka duwawu kɛ a mansaw ye o tigi yɛrɛ ye mɔgɔ ɲuman de ye o tigi ye ɲuman dɔnna de ye ziyara ye ɲuman dɔn de ye karamɔgɔ min ɲana ne ma ka ala yira n na karamɔgɔ min ɲana ne ma ka alakira yira n na karamɔgɔ min ɲana ne ma ne k'an ka diinɛ dɔn mansa min ɲana ne ma ka na ne ka nali sababu ye diɲɛ la ne tɛ ɲina o kɔ n bɛ don dɔ ta k'o k'o ka don ye n bɛ duwawu kalan n ye n bɛ sarakati bɔ a ye e ye den ɲuman de ye o tuma ya rabi ala k'an kɛ den ɲuman ye an bɛ barika kɛnɛ de kan yan an bɛ duwawu den dɔ de ka kɛnɛ kan yan min ma ɲina a mansaw kɔ wa a mansaw de ɲana a ma fɔlɔ yanni ale ka ɲa u ma o tuma ka kuma kun cɛ k'anw ka na k'an ka buruda dan an mana wajula Sheikh Usman Kanu bɛ yɔrɔ min na Sheikh Rasin Salihu bɛ yɔrɔ min na sirifuw caman bɛ yɔrɔ min na karamɔgɔw caman bɛ yɔrɔ min na anw nana de ka chaise daminɛ u k'u sigi n'u tatuma sera u ka fatiha k'an ye mais juru dɔ de tun bɛ anw na k'an ka na juru sara musokɔrɔba ɲuman dɔ o ka juru b'an na an ba tuma bɛɛ a bɛ ci sama ko an sera fo da la mais k'an ma don so kɔnɔ dɛ k'an ka na don ka na buruda da n'i kɛra walidenw fɛ ala bɛ den ɲuman d'i ma an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ an ye tuma dɔ hali ni jatetelakaw dɔw b'a fɔ k'a kisa man kɛnɛ ko musokulu dɔw u donna kurun kɔnɔ anw ka jamana camancɛ bolo fɛ u bɔtɔ don dɔgɔjɔ la k'u to kurun kɔnɔ san fiɲɛ nana wuli kurun yɛlɛmana ala k'an bɛɛ kisi gɛrɛgɛrɛ ma muso kelen b'a la ale n'a den fitinin don den tilala la a ɲɛ bɛ den jigitɔ la ji jukɔrɔ a y'i nɔ a bɛ s'a den ma tuma min a y'a sinamuso fana den ye o fana bɛ ka jigin ji jukɔrɔ a ko ni ne ye n den ta ka bɔ n'a ye a tɛ faamu ma tilen a y'a den to yen k'a sinamuso den ta k'o da kɔ la k'i nɔ ka bɔ ni den ye a sera gere kan yɔrɔ min na ka sinamuso den bɔ a kɔ la k'a da a y'a yɛrɛ den sigilen sɔrɔ gere kan i ye waliden ta ala b'i den ta i kɛra waliden fɛ ala bɛ k'i den fɛ i ɲana waliden ma ala bɛ ɲa i den ma n'i ko k'i t'a fɛ ka maa wɛrɛ den ye o tuma i den sen tɛ sɛfan ci ko n y'o de ye ala ka an kɛ dusukun ɲuman ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma mansa n'i b'a fɛ i denw ka ɲa hɛrɛ kanu walidenw ye an ka imam Gijo ala ka saya k'a ma lafiya ye tuma o tuma n'a tun bɛ fatiha ta a b'a fɔ maaw ye k'a y'a kɔnɔ jɛya ko n'i y'i kɔnɔ jɛya ka ala wele ko ala b'i ka duwawu minɛ ko n'i y'i kɔnɔ jɛya ka ala wele silamɛ bɛɛ ye ko hali ni ala ma hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ ye ala bɛ hɛrɛ kɛ ye ko ala de ko kuranɛ kɔnɔ in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayra ni hɛrɛ b'i dusu la ka se ala ka danfɛnw ma ala bɛ hɛrɛ k'i ye silamɛw ala ka hɛrɛ k'an ye an ka jamana ala k'a kolo suma duba in ala k'a jɔlen to zawiya ala k'a barika Sheikh Mukhtar Timbo ya rabbi ala ka dɔ fara kow ka hali bi
dɔ mana sɔrɔ kɛ a bɛ fili a yɛrɛ ma a tɛ se ka mɔgɔ fo bilen a bɛ jama a bɛ yaada parce que fila tora ka ci a pɔsi la hali k'a bolo kɔrɔta ka mɔgɔw fo o bɛ gɛlɛya n'a bɛ tɛmɛ a b'a kunkolo de kɔmi k'ale kɛra bɔsi ye mɔgɔ min bɛ wari sɔrɔ ka tila k'i majigin o man ca mais sɔrɔ ma nin kamalen in fili a yɛrɛ ma an bɛ bi kala wirdi sigilen don an ka so sisan mais an ko nin ye majigi min ta k'an sɛgɛrɛ kalandenw a ye wirdi daminɛ an bɛ na yan fɔlɔ ka na bonya masegin kɛ ka sɔrɔ ka taga wirdi dafa o tuma an bɛ ala deli ya rabbi sijan ni kɛnɛya ala k'a d'an n'a ma an balimaw an tɛ bɔ kuma la dɛ fo ne kɔrɔkɛ bɛ yan kɔrɔkɛ min n'a bɛ mɔgɔ kala kɔnɔnajɛya la kɔrɔkɛ min n'a bɛ mɔgɔ kala balimaya la kɔrɔkɛ min n'a bɛ mɔgɔ kala sinji tuguli la kɔrɔkɛ min tɛ décourager n'a y'i wele n'i ma ta a t'a to yen a bɛ segin k'i wele n'a taar'i fɛ yen n'i ma taa fɛ yen a bɛ segin ka n'i fɛ yen n'a y'i sira labɔ n'i ma sira labɔ a t'a bila a tɔgɔ ko Sheikh Usman Kan a ye dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala k'a n'a sago d'a ma ne ka cɛkɔrɔba bɛ yan min ni ne faw jɛra ani n baw jɛra Sheikh Racine Sall a n'a ka majigin a n'a ka n b'i fɛ ala y'a sɔn min na a barika ala ye mɔgɔw de b'ale ladege Mali la yan mais ale tɛ maa ladege ka dɔnkili da k'i waaju dɔnkili kɔnɔ k'i kalan ala kira kanu na dɔnkili kɔnɔ k'i kalan ala kira so dunkew kanu na dɔnkili kɔnɔ k'i kalan maa ɲumanw kanu na dɔnkili kɔnɔ ka histoire kuturu fɔ dɔnkili kɔnɔ k'a ban e k'i ka waajulan t'a la a fɔ ko Racine Sall ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ka sijan ni kɛnɛya di an n'a ma karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ ala k'aw bɛɛ sara ala k'an to ɲɔgɔn ye san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o yira an na o k'a sɔrɔ Mali lafiyala malidenw lafiyara ala kira hɔrɔma salli ala rasul an bɛ se k'a fɔ Cheikh Ali Tembo ne yɛrɛ kalifala maa minnu na dɔnnikɛlaw la Mali kɔnɔ ale b'a la ka sababu kɛ ne faw n'o ye Cheikh Modibo Kane dɔgɔninw o ma sɔn ne ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko fo n ka kalan kɛ bɛ dili u ɲɛ kɔrɔ u bɛ min kalan ka sɔrɔ u b'o dɔn ala barika la dɔnnikɛla caman taara dili a kama u ye mɔgɔw wuli fo Muritani ka taa kalan dili ala kɛ Cheikh Ali Tembo ye ala kɛ a fana taara jamana ka ci la n'o ye radio baara ye diinɛ sira kan karamɔgɔ y'an kalifa ɲɔgɔn na an kɔni kɔrɔw don parce que an bɛ yɔrɔ min na sa min bɛ kɛ an faw ye a man ca tugun nka a bɛ se ka kɛ an kɔrɔw ye tu parce que ni kɛra cɛkɔrɔba denw ye min bɛ kɛ i fa ye a tɛ se ka caya an kɔni kɔrɔw don alhamdulilayi an jɛra o de kan an ka émission yɛrɛ laban kɛra 95 ORTM na a taara dili a y'a ta o y'a sɔrɔ ne fana ma tila an ka kalan bɛɛ la nka karamɔgɔ Kabinila y'a jira n na ko an ka jija ɲɔgɔn na diinɛ sira kan denmisɛn n'i bɛ kalan na n'i ma kalifa maabaw la i bɛ se ka fili n'i filila i tilecogo ma ɲɛ tugun adamaden foyi ka bila cadre de kɔnɔ fɔlɔ donc i bɛ se ka damina ka mɔgɔw waaju ka damina ka mɔgɔw bilasira ni o ka ko sera o ye an bɛ se ka fɔ an ka dilikaw ka ko de don an bɛ baara sinon bi nali a tun ma nɔgɔ an ma parce que mɔgɔw bɛ taa an fɛ kosɛbɛ nin waati na mais diyagoya de don an bɛna nin wele lamina Cheikh Ali Tembo n'a ye den barikamaw sɔrɔ mun bɛ dugawu kɛ a kɔfɛ fo ni tɛ ali Cheikh Ali Tembo dɔn ne b'a dɔn a tɛ juhu cogo si la parce que i b'a dɔn ale a y'a ɲini parce que adamaden i yɛrɛ jɔrɔkun ye diɲɛ ye min bɛ na i kɔfɛ dɛ bon ni Cheikh Ali Tembo dɔn i b'a dɔn a y'a ɲini ala ka fɛn d'a ma waladun yad'u lahu ba'da mawtihi i b'a dɔn a y'o ɲini ala fɛ donc ni ala y'o d'a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ji di hali bi ala ka taa ɲɛ hali bi jamana ala ka basigi ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ ala ka jamanadenw kan bɛn olu tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Cheikh Taha Kulibali Seydina Umar Sugule olu fana ye hakili jigin kumaw kɛ ɲina fa ka nɛɛmaw la ala ka nɛɛma ala ka nɛɛmaw la ala ka nɛɛmaw la belebeleba ye o sɔrɔla ala kɛra mantonya sɔrɔla ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ a ka kumakan na ko awla nasi bi yawm al-qiyama aksaruhum aliya sola a ko lahara maa mun ka kan ni ale ye ka tɛmɛ maa bɛɛ kan o ye maa mun ka sɔlatu ka ca maa tɔw ye n'i b'a fɛ i ka ala kɛra dɔn i ka surunya ala kɛra la i bɛ sɔli caya cibaa kan an balimakɛ a n'an dɔgɔkɛ a n'a ka jamakulu
u ye sɔli de ta k'o k'u ka kaida ye ka taa alakira fɛ ni maa maa ye sɔli minɛ i bɛ se alakira ma dɔnnibaaw fɛ k'a sɔrɔ hali seku t'i la jango ni seku yer'i la ka fara o kan alakira sallallahu alaihi wasallama dɔnnibaaw yɛrɛ k'a fɔ alakira ye jawharatu kemali de ye alakira ye fɛnkisɛ dafalen de ye ala ye fɛn fɛn da a si ma dafa ni ciba tɛ sallallahu alaihi wasallama o jawharatu kemali sɔlikɛla n'i bɛ sɔli kɛ alakira ma i b'a fɔ alahuma sɔli ala ka sɔlatu de kɛ ala b'o sɔli in de minɛ ka bɔ ale yɛrɛ ala yɔrɔ ka taa jigin jawharatu in kan o jaro n'a jiginna o kan o nɔrɔ in o de bɛ dibi farasa ka bɔ e ni alakira cɛ mɛ o bɛ sɔrɔ n'alakira kanu de ye hali ni sɔli cayara n'alakira kanu t'i la i ka sɔli tɛ sɔrɔ alakira la mɛ ni sɔli cayara i bolo ci b'a kanu b'i la o sɔli ni nɔrɔ bɛ jigin jawharatu in kan alakira kanu de bɛ dibi fara ka bɔ i ni jawharatu in cɛ a dɔw la fo dɔw bɛ taa sɛrɛ ka alakira ye sallallahu alaihi wasallam mɛ o b'a sɔrɔ alakira mahabatu o de sabatira dusukun na ni sɔlatu kɛli ye k'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an ka sɔlatu kɛ mahabatu ye ka sin alakira ma sallallahu alaihi wasallam ala k'an ka sɔlatu kɛ mahabatu ka sin alakira ma mɛ n'i ye sɔli kɛ laɲini wɛrɛ kɔsɔn mun tɛ alakira ye mun tɛ alakira kanu ye i ka sɔlatu in a bɛ se ka fɛn wɛrɛ nɔgɔya i ye mɛ alakira surunya a t'o nɔgɔya i ye ayi k'alakira kɔni surunya k'i surunya alakira kɔni na k'a fɔ i ka kan alakira ka tɛmɛ bɛɛ kan lahara jɔ don ani diɲɛ yan f'i ka seereya ci b'a ka lahalaw la o bɛ sɔrɔ ni ci b'a ka mahabatu de ɔ mahabatu siri mɛ fɛn jumɛn na alakira ko mun ka kɛ k'o kɛ alakira ko mun ka to k'o to ye o de ye mahabatu ye n'i ye fɛn kanu n'a y'i bila mun na i b'o de kɛ o de kosɔn an ka seku ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ yen u bɛɛ ye sariyaw de kalan ka diinɛ kalan ka alakira ka tarikuw dɔn ka alakira si dɔn ka diinɛ si dɔn fɛn bɛɛ maa sɔrɔ ala la k'o si dɔn min bɛ maa jɛ ala la k'o si dɔn k'u surunya ala la ni ala ka surunya fɛnw ye ka sɔlati kɛ ka fara o kan u y'u ka laɲini sɔrɔ ka ban fɛn fɛn min b'a yɔrɔ jan ala la ka ban o bɛɛ la ka sɔli caya o tuma o ye alakira sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o tuma ni maa min ye ala ka diɲɛ sɔrɔ i ye alakira sɔrɔ i ye sɛkitaniya kalandenya sɔrɔ i ye kalidiya kalandenya sɔrɔ i ye seku kalandenya sɔrɔ seku bɛɛ lajɛlen ka tɔrika o bɛɛ tɔrikatu de ilallahi ka taa ala ma a si tɛ ila duniya a bɛɛ ka taa ala de ma ne y'an tugur'u la an y'u ka tariku kalan k'a dɔn an b'a dɔn k'a fɔ himatu min b'o la o ye alakira ko ani ala ko ye ani lahara ko ka hami bɛɛ lajɛlen dulonnen b'o la o de kosɔn bi kɛnɛ ninnu bɔra k'a ɲini ala fɛ hali bi sɔlatu mun n'a kɛra ala k'a kɛ kanu ye an bolo ka sin alakira ma ala k'a kɛ hijabu farasannen ka bɔ an ni alakira cɛ ala ka alakira kanu jidenya na an bɛ tɔrika min na n'o ye tɔrika tijaniya ye ani tɔrika kadiriya tɔrika bɛɛ kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a fɛn fɛn na an donna bɛɛ la ala de kama an ka faridaw dilen kɔfɛ an ye fɛn dɔ wajibi an yɛrɛkun kan k'o kɛ an ni alaw taala cɛ o de ye tɔrika ye k'a sɔrɔ wajibi t'i kan mɛ ni donna la tuma min na a bɛ kɛ wajibi ye k'a ɲini ala fɛ hali bi tɔrika ninnu minnu b'an bolo ala k'a sabati hɛrɛ la ala ka hɔrɔnma ka sɔn an balimakɛ n'o ye mutari tinbo ye ala ka sini kɛnɛ ala k'o kalifa a la. min b'a bɛɛ bɛnna kan ko ala ye kabako caman caman kɛ ka bɛn bi donya in ɲɔgɔn dɔ ma ala belebelebaw a dɔ ye sedina useni fagali ye a dɔ ye sedina yunusa ka dugawu jaabili ye a dɔ ye ala ka musa wasa firawuna kan o n'a ɲɔgɔnna kobaw a caman nka nin bɛɛ lajɛlen a laɲini bɛ mun nɔfɛ o de ye ala weleli ye ka san hɛrɛ ɲini ala fɛ ka san tɔɔrɔ ɲɔni ala fɛ ka bɔ an kan n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ kul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'a'ukum muhamadu a fɔ i mandenw ye ne ala mako tɛ u ka foyi la fo n'a kɛra u b'u yɛrɛ dɔgɔya k'u yɛrɛ jasili min kɛ ka ne ala wele o de ka di ne ala ye n ka jɔn fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o kumana an balimakɛ muktar tinbo min kɛra sababu ɲuman ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka na sɔlatu miliyɔn caman wurudi k'a kɛ ala ka ciba kan an b'a fɔ n ko da'abu sɔlihin nin ye mɔgɔ ɲumanw ka taabolo ye o mɔgɔ ɲuman minnu ka taabolo ye nin ye olu y'a faamu k'a fɔ ala ko ɲɛ ti sɔrɔ ni alakira tɛ diɲɛ bonya ti sɔrɔ ni alakira tɛ lahara sago o tɛ sɔrɔ ni ala ka ciba tɛ o kosɔn shayiru dɔ ko fala sawmun yasihu wala salatu liman taraka salati ala muhammadin kodɔnbaa dɔ ko fala sawmun yasihun wala salatun maa ka seli tɛ minɛ maa ka sun tɛ minɛ maa ka jaga tɛ minɛ alabato nɔnɛya o nɔnɛya a si tɛ minɛ f'i ka sɔlli kɛ sedina muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam o kosɔn bakiri sidiku
ay alakira majamu ka majamu sidna muhammadu bangenayi aya tagashi alaka cibama ako fa anta babullahi ayumri in atahu min ghayru la yadkhul ako sidna muhammadu ede alaka dondaye ede alaka dondaye ni jomi ngwabe ala nyini ni dina weraye ni jomi ngwabe ala nyini ni tabolo weraye lan yadkhul o jom masnati ala soro tedo ti ala soro foka temel alakira gadafe sheikh al-islam al-hajj ibrahim anyas خولاك بلبلي أكو فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قد صرت جيلما أكو إبراهيم نيري من فمو جيسا وصرولا نيمين فمو على كولا بورك إيكا كما بايجينا إيكا سرويا على لا إيساغو كسرو لاهرا فو إيكي يردي على كتباما دون أكورنا عليه من فمو على كراكولا ako fa waqti wa saati ko ale ka shuna katle soraftu li zikrihi ko ale ya yelma ka di ala ka cibade ma solatan ale bi solli ke ka chaya ala kiraka wa madhan ale bi dongli chaman de da ala ka cibala kad sirtu jaylama ale torawla fo ale kira drapo e ka yanga jembe kuna wa bo chogo kelela da abu salihin ma nyumo nga tabolo ne solatu kele ka chaya ala kiraka akara soliyo soliye ni ya mine ka tugu ala ka cibala ibi sago soro jena kumate salatul fatihima salatul fatihi ale de madad solu ka kundigi ale de kabbo abaraji kabbo annafa kabbo soli bela jele kabbo jembi soro salatul fatila la harabi soro salatul fatila okmana ambal makke mingera sabu mo ka faranyonga ni sigina wati koron ko so ame kuma kundala suryaya amma dile ala fe ala ka sanwara sigi ala ko irana karamogo fon fe sira kele ngaya amu bela jeli foku barkada ko wala nyumano ni bela jelen temenen ko fe tijaniya diun don tijaniya kennedy don wazifa ani juma hadara o kene sigira o bara nunun bani an karamogo al imam baba umar jallo ale fana nana kene konnala ale fana yimi fo anga je anga ale fana lame ye dondo ye adugulente tarikhu kono adugulente islamaya kono ko ashura o kama sura ibe cheba o cheba do ay mangambo asigi rola karamogo fen be abe kan shishilembe par sabu abe shira sura ka songo alala okma bi togo de ko angana ala salo ani deli ki ka sanwere ashura ji amma ya di amma ka soro amma foi dima ambi barkada o a sheikh mukhtar saadu abi waraba den waraba o mba fote waraba den waraba ne be sheikh ali te modongwe sandola ka anto sabali bugu kuranina Mustafa Haidara Bagadaji amwake dalemi ko Sheikh Hamidou Traoré wa fana Sheikh Sharif Muhammadu Taqiyullah o ka chebadoy ka anto yen ziyara la ado an fado ani wajulu kera kangarando ko Muhammad Abu Cham Allahu yarhamuhu alaka hinala ka to kumala ay Sheikh Ali Timboye ako Sheikh Timbo kanan sutura de ala kama afoni kalondo nini e kanjo soro ma nyuma ziyara la afoni nte akemeni tankele nayiwa ko joli kemeni tankele o rebe kuma o kemeni tankele ni muru nyinga suare nunu nyinga uba fi ka be ya ke fi dema suratu yusufu aya e joli kemeni tankele ndo o de kama ni ma mingi ma ko ni ya baraki bita kazola afoka tiki ka gere chokoroba ula u ka nyefoe sino haya kele suratu yusufu la ibe ajuendo ni ya kefie fokata suramba ibi ko na ka dawla soro ite kaso yinya la kuma te ka douala ite femi ndo anyenyi ni yani ka la kusi kanake ni ya ke ibita kasola amine sira fede ima mine chokoroba uda o onye fendo di chokoroba nunu ma alhaji abdurrahman Traoré nunu goni uduno nanya sokono madi haidara nunu goni
alimami sogore ninnu Sheikh Adi Timbo ni Sheikh Babaw Daramew n'i ye fɛn dɔ d'olu ma o b'a f'i ye k'i bɛ taa nin fɛ i bɛ taa nin fɛ i bɛ taa nin fɛ n'o kɛra kalati wagasi kuma t'o nɔfɛ dɛ mais kuma de bɛ na ni kuma ye ko Sheikh Ali Timbo k'a ni caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ ziyara yɔrɔ an kun bɛ yɔrɔ min na k'o kun ye 111 ye o tuma na i mana waraba ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ba Dirisa Hayidara i b'a a somɔgɔw dɔn i t'a somɔgɔw dɔn a dɔn k'a bila i hakili la ko waraba dɔ den don a dɔ fana bɛ bɔ cɛba la o bɛ kɛ cɛnin ye dɛ mun bɛ maa kɛ cɛnin ye i n'i ka maabaya e mana maa o maa ye e tɛ sɔn o ye e sɔnnen don i yɛrɛ dɔrɔn de o b'i kɛ cɛnin ye dɛ ka cɛ dɔ ka cɛbaya fɔ o tɛ e yɛrɛ kɛ cɛnin ye koyi o tuma belebele min y'an fara ɲɔgɔn kan bi Asura in na k'a sɔrɔ ne ɲɛ bɛ ɲɛda dɔw la yan o ɲɛda ninnu faratɔ ɲɔgɔn kan bi don na a ma nɔgɔn dɛ mais min yɛrɛ kɔni ta fɔ minnu bɛ taa foli di la anw ma ko bi ye Asura ye ni enveloppe b'u bolo ka taa di an ma o de ka ca an tɛ bɔ nka sa Abu Zahara ye Usman Kan a kɛlen kɔ ka nin fɔ n ye ko yawmu salat ka Asura don k'a bɛn jumadon ma l'an 2026 ko salatu ka don k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kun di k'o tɔgɔ da Seydina Hussein na n'an yɛrɛ o kɛnɛ kan sigasɛga min tun b'an na kunnadiya la a sigasɛga banna sigasɛga min tun b'an na ko san bɛ diya a sigasɛga banna sigasɛga min tun b'an na ko san in bɛ degun o sigasɛga banna degun banna kamanagan banna sɛrɛsi taara Ala ni jɔn hɔrɔma Ala ni Seydina Hussein hɔrɔma an b'a fɔ labayika ya Hussein a habiya ka don de ye labayika ya Hussein labayika ya Hussein i fagara don min n'a kɛra an ɲɛna su fɔlɔ min tun bɛ bɔ anw don e Hussein place la wallahu yashhad Ala b'o seereya o Seydina Hussein ka sirifuw bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ bila yan k'u gasi sigi an ka dɔnnibaa dɔ tɛmɛna karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan n'i y'a fɛn o fɛn ɲininka k'u bɛ se ka lɛri kelen kɛ kuma la a dɔnnibaa kan karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ bɛ lɛri saba kɛ u tɛ dɔ da dɔ kan ko alimami Maliki dɔnnibaa fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ b'a dɔn o alimami Maliki ale de tun bɛ sigi o kan Alakira ye tuma bɛɛ don dɔ sigo nana jɔ i tulo ma dɔn kuma in na dɛ nin kuma in tɛ so bɛɛ kɔnɔ ayi alimami Maliki tun bɛ Alakira ye k'a caya Alakira tunun'a la don dɔ Alakira nan'i yɛrɛ jira a la a ko ma zanbi ya Rasulallah Ala ka kira e tun bɛ n'i yɛrɛ jira ne na tuma bɛɛ sigo la mais ne tɛ ka e ye i tununa ne la Muhamadu a tɛ tiɲɛ e fan fɛ i b'a sɔrɔ a jɛngɛnna ne de bolo n ye kokolon jumɛn kɛ kira ni i ɲuguna ne na i tununa n na i b'a dɔn Alakira ye min fɔ a ye Imam Maliki ye ko dɔ de kɛ masakɛ min tun bɛ yen o don u ye Imam Maliki puni u y'a puni min kɛ ko k'a cɛ ta ni dɔnnibaa ba in ko k'a cɛ ta a cɛ talen i b'a ye maa min y'a bugɔ jasirifuden dɔ de don donc Alakira ko maa min bɛ ne ka baara la su ni tile hal'a tɛ sabara don a sen na Madina kɔnɔ hal'a tɛ yɛlɛ ɲaamɛ ni fali kan Madina kɔnɔ ne bɔnna dɔ de kɛra o cɛ tabaga ye k'a bugɔ ne bɛ na n yɛrɛ jira o la mun na n maloyara ka na de i ye hɔrɔnkɛ ye mankan mɛn ko ale maloyara parce que ale mɔden dɔ de kɛra alimami Maliki cɛ t'ale a bugɔbaga ye k'ale bɛ maloya ka n'i ɲɛ jɔ alimami Maliki ɲɛ la a kɔrɔ ye di kuma in bɛ mun nɔfɛ a bɛ Alakira ka baara min na walahi Alakira ɲɛ bɛ aw la a b'a ka baara min na walahi a bɛ aw kalama wa a k'a dɔn nin kira sanimanba in don kelen a ma deli ka bɔ a mɔden dɔ kɔkɔrɔ i jija i ni sirifu ka bɛn ko la i tile la i jija u dusukun kɔnɔ i ka ye ye n'i yera ye ka ba dɔrɔn Alakira y'i ye
o ko so ngambe bunya bla ka gasib ka bunya masinge ni ndomba ina shirifuye ka bop ma kono ayinte bop ma kono nana kunye Cheikh Mokhtar mi nye qualité doyala qualité exceptionnelle ite mi nye karamogo bela nyo yala fongo borobo yasa ne angase ka ladige aklobala ay namana dorura de be we muye Baba Jallow ni Idrissa Haidara aw be Mokhtar ladige o jogo jume Mokhtar la nabi no ladige yuhibbu salihin mao ma to ko alama Mokhtar timbo bi fe wa abi sirabo nabi sirabo fe mi me kurazi do ila salatu la abetani o kitabu ye afa ki katoko laje ati dawo made abetla tuguni abe fen do bo aposi kono min to ko nun kono si wari de yoy wari e nun kono si de asama bani ka bla ibisinga yenyeji boto ete kasoro ete kashila abetla ko bo aposi kono ko di makika ho ko eka duwa usama ale Mokhtar ma abe hakili jigi jona bismillah waraba de waraba abe hakili jigi jona الإمام الشافعي الإمام الشافعي أكو أحب صالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة وأكره من بضاعته المآسي ولو كنا سواء في البضاعة إلهي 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 توبة أحب صالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاعة إلهي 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 توبة وأكرهم بداءته المعاصي ولو كنا سواء في البداءة إلهي إلهي يا إلهي إلهي توبة إلهي ينكتكوي دونغلي ينكتكوي أقول لمبان الإمام الشافعي ala ka cheba dodo akoko ma nyuma be yoro wo yoro ma nyuma kadale ma nyuma manake faonfa ale be sa ma nyuma kanuna hali no ya soro ale ere make ma nyuma ye kuma ya hali no ya soro ale make ma nyuma kanu be ale la akomuna adola ma nyuma mana wele la harado ku ka teme ale fene bina teme ka tu no fe kanu kama ako ma min ka marchandise beye ala soso ma min ka ala marchandise beye ala kuta olu manine hay no ya soro olu ka marchandise nyogo me na erebulu ne majigi dan ko ala kutala olu manine hay na ya soro nebe olu ka ekipula ma nyumawu olu de kadinye hali ni make unyohoe o ala jomba do fena ya ale jabi aw kunungo antumba ye ni njogo de la ni sala Sumaila Darame fe ni masala inde do aba fi ko ebe bomi ni ko nebe bo lafiya bugu aba fa mamme be bo lafiya bugu obi na nyaara la kanande masala nyi ngalike e ma pa hamdala kuna wa waraba be ko kalafo tai ngo kununde de ngo kunune e bora bako jikoroni kata almami balakale nyinga dina masala dola aba fi ko e bora bako jikoroni e mateme chorno Musa la turukoro kunu karamogo ngo kunu karamogo o kama abe sutura lensara parce que o ye nyogon bunya bla
u ye ɲɔgɔn gasi sigi n'i ye maaw gasi sigi i suturalen i bɛ se ala ma mais n'i ye karamɔgɔ o karamɔgɔ ye karamɔgɔkan in ka dugawu bɛ jaabi dɛ e y'o mɛn dɔrɔn e bɛ sin k'a fɔ ko a ka dugawu bɛ jaabi nka musoko ka d'a ye dɛ ala ka maa ɲuman don dɛ a bɛ ala tɔgɔ dɔn n'a ye ala wele kaliwa la i mago bɛ dilan ala ko ala mɔgɔ don nka a ka wariko ye fa ye dɛ donc e ye maa ɲuman fɛn o fɛn mɛn e ye nka ye o la i yɛrɛ bɛ sa ni nka caman ye kana nka ye mɔgɔ la n'a fɔra ko min ye maa ɲuman ye dɔrɔn sin k'a kɛ maa ɲuman ye kana munumunu imam ahmad ibn hanbal o nana ale fana bɛna alimami abu hani a tɔgɔ shafi'i ka kuma jaabi shafi'i ye mun fɔ ko ne bɛ maa ɲumanw fɛ hali ni ne tɛ maa ɲuman ye n bɛ ala kutalaw kɔnturu la hali n'a y'a sɔrɔ ne ka bɔrɔ falen don o ɲɔgɔn na ahmad ibn hanbal ko tuhibu salihina wa anta minhum tuhibu salihina wa anta minhum a ko e yɛrɛ dɛ e alimami shafi'iyu i ko maa ɲumanw ka di i ye tiɲɛ don i yɛrɛ fana ye maa ɲuman de ye n'i tɛ maa ɲuman ye ala tɛ maa ɲuman ko diya i ye rafiqul qawmi yalhaqu bil jamaa maa ɲuman ka kalanden ani maa ɲuman nɔfɛmaa u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la frontière t'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan wa takrahu man tijaratuhul ma'asi wa kallahu min tilkal bidaa iko ko maa minnu kɛ bɛ ka ala kuta kɛ u ka marchandise ye an'u ka karajago ko olu ko man di e ye nka i ko hali n'a y'a sɔrɔ olu ka minɛn ɲɔgɔn bɛ e kun o ye i ka majigin de ye n'a minɛn ɲɔgɔn sɔrɔla i bolo ala k'i kisi o marchandise tɔɔrɔ ma ni ahmad ibn hanbal ka mankan ye ka alimami shafi'i ka kuma jaabi mukhtar nin jogo min fɔtɔ filɛ nin ye ala jɔn ninnu na e fana bɛ kɛ anw tile alimami shafi'i ye kɛ munna parce que ne y'i ye sherifu usman haidara fɛ yen ne y'i ye sherifu usman madan haidara fɛ yen mukhtar bɛɛ tɛ se k'o sɔrɔ dɛ baba umar tilalen kasida ani duwawu olu kɛra ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an ye an ka kuma galama tingu kɛnɛ in sababu ɲuman na n'o ye a sheikh mukhtar ali timbola kɛnɛ in sigi sababu ye min ye nimisi wasa sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ wa a ye a ka hakilina fɔ an ye an ka jɛ an ka ale lamɛn لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تملكني حب الخليل جبلتان فما صد قلبي عن هواه ولا مشى وما زادني قرب الحبيب وبوضه ولا عسلة في الدحر إلا تعطشا وإن قيل لي يوم القيامة فاختبيت فحاز الذي تحوى فخذ منه ما تشاء لقلت لهم حسبي من الشيخ نظرة وحسبي بها نزلا وحسبي بها أشاء
فإن كان حبي للخليل يضرني فيا ربي أجلي من الضر ما تشاء. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله أله أله أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار. رأيتك يوم الجمع أبدا وسيدا لقد كنت قبل القبل في حضرة القدس كما كنت قبل القبل لله ساجدا وقبل وجود العرش واللوح والكرسي. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أله أله صفاء ولا ماء ولطف ولا هواء ونور ولا نار وروح ولا جسم تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أبرهام عبد الذات ودخول حضرتي. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله. لا إله إلا الله أله أله الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله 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 لا إله إلا الله. الحمد. San ba ashura sigi kɛ shura tun ye ashura wajuli dugu jɛra kɔrɔlen an bɛ invitation kɛ nka ɲinanta koba farala kan ka tila ka koba wɛrɛ fara kan. An ye solatu journée de la solatu ni an siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ Mali la an y'o de sigi ka dédier Useyini na. Useyini min ye alakira Muhamadu mɔden ye. Seydina Useyini min ni Alahu Taala y'a ale ka kalifa minɛ Ala ka bɛn ashura ma ni silamɛya juguw ye. Silamɛya jugu minnu n'u ye Useyini bɔnɛ a ni na bɔnɛ cogo la min tɛ se ka ɲɛfɔ. Donc an y'a dédié ale la journée de la solatu o ye sigi kun fɔlɔ ye. A filanan an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ɲuman o ka ziyara an y'o kɛ ka bɛn a ma ka taa ziyara kɛ kaburu la ka dugawu kɛ suw ye yen nɔ ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye o kɛra ka bɛn a ma. Ni a sigi bi sigi kun bɛ nin fila de kan. Ashura la ɲɛnamayali kɔfɛ ka se ka solatu journée de la solatu sigi alhamdulillah solatu kɛra yan nɔ fo 5 bi tile dɔrɔn. Donc an b'a Ala tanu ka barika da. An tilala ka taa ziyara kɛ kaburu la ka dugawu kɛ suw ye. Donc bi sigi kun bɛ nin de kan. Kana i solatu journée min kɛ kana i dɛmɛ a la solatu caman sɔrɔla i nimisi wasa sɔrɔla folikan jumɛn bɛ ka ɲɛsin annabiw ni an filɛbagaw bɛɛ ma. An b'a fɔ u ni ce u yɛrɛ ye u ye nali min kɛ kana an ka wele jaabi Ala ka barika don an n'u la. An b'a fɔ u ni ce. Hakilila jiginna kɛnɛ in yɛrɛ kɔnɔna la ziyara taara kɛ an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Ala ma hinɛna an fa ani an ka cɛkɔrɔba ani an ka ɲɛmɔgɔ an filɛ baara min na o kɔnɔna la n'o ye Sheikh Ali Timbo ye min tun bɛ baara kɛ diinɛ émission na o heure tɛmɛ na
ziyara taara kɛ ala ka duwawu kɛ a ye nin kɛnɛ kɔnɔna la. An bɛ Alahu Taala deli duwawu minnu kɛra, salatu minnu kɛra alakira kan sallallahu alaihi wa sallam ka hinɛ lase Imam Husaini ma, ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen bɔda ye. Ala ka san caman yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba